ambalima ayaw bismillah malikura ka muso ka kene ka ambi jumadoya ina halisa ani ambalima muso madam Lelenta Hawa Ba anali di baru kene sigi ke ɲɔgɔn kan ika ministeriya baara bilalen na kɔfɛ sisan madam Lelenta bɛ ka mun baara façon de kɛ sisan. Donc sisan ni ka disponibilité ta ka entreprise dayɛlɛ mun kɛ société damadɔ bɛ yen nɔ n'olu de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu ka dugu jukɔrɔ nafolo ko taabolo la nka équipe bɛ n bolo ni géologue dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo donc an bɛ taga terrain na ka taga baara kɛ c'est comme n bɔra bureau kɔnɔ sisan ka taga ka kɛ terrain kan mɔgɔ yɛrɛ o kɛrɛfɛla la muso minnu fana bɛ baara kɛ sanu bɔyɔrɔ ko nin na a bɛ muso minnu concerné komi k'an to a kɔnɔna la n'o muso ninnu caman tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ an b'a fɔ minnu ma ko sous-traitance c'est-à-dire mini bɛ société dɔ bolo mini ye olu ta ye u bɛ baara k'a kɔnɔ mais o fana mago bɛ mɔgɔ la minnu b'u dɛmɛ a la an b'o de wele ko sous-traitance o musow bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ muso wɛrɛw fana bɛ yen nɔ u bɛ sanu bɔyɔrɔ la ni dugu muso minnu bɛ yen nɔ u bɛ taga u n'olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon o fana ye baara sugu jumɛnw ye société minnu bɛ yen nɔ f'u bɛ dugukolo b'u bolo n'u bɛ ka sanu bɔ olu kan ka to ko o muso ninnu fana dɛmɛ parce que n'u nana sanu bɔ la sisan u bɛna sigi dugu mun na i b'a sɔrɔ dugu in tun bɛ yen ka kɔrɔ donc ni sanu bɔ nana daminɛ a bɛ fɔ ko baara kura wɛrɛ de nana ni baara kura wɛrɛ nana sisan muso ninnu tɛna se ka sigi ten tɔ parce que u b'a sɔrɔ dɔw tun b'u ka fɛngɛ u ka jardinw de kɛ k'u ka sɛnɛw kɛ k'u ka balo ni fɛnw sɔrɔ la k'u yɛrɛ dɛmɛ u n'u ka denmisɛnninw donc ni min nana min kan k'u dɛmɛ k'an to ministériya la à chaque fois an tun b'a f'u ɲɛna u k'a essayer ka fara ɲɔgɔn kan kɛ muso groupe kelen n'o kɛra baara bɛ nɔgɔya u bolo u mana don yɔrɔ yɔrɔ mun na ka taga dɛmɛ ɲini a dɛmɛ sɔrɔli bɛ nɔgɔya donc o musow fɛnɛ n'olu ye ɲɔgɔn lajɛ dɔ kɛ il y a 2 mois a kɛra uti dɔrɔn de k'a lajɛ u yɛrɛ a décidé k'u bɛ fɛ k'u fara ɲɔgɔn kan sisan an b'a fɔ ma ko réseau ka kɛ réseau kelen réseau in tɔgɔ ko We Mali ye mun ye Women in Mining o ye du Mali o ye Mali muso fɛn fɛn mun b'u kunsi dugu jukɔrɔ nafolo ko ma k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛna o réseau de créer sisan donc n donn'o la n bɛ k'o musow dɛmɛ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ réseau belebeleba kelen ye wa réseau in fɛnɛ mana sigi a tɛ to Bamako dɔrɔn dɛ u bɛna jigin ka taga sanu bɔyɔrɔ ninnu de la muso minnu bɛ togoda la yɛrɛ a baara kolo gɛlɛnw na ka taga olu fɛnɛ bɛna se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'u dɛmɛ. Kɔlɔsi ni ye a yira an na fɛnɛ k'a fɔ ko k'i to ministeriya in kɔnɔna na i ye baara kɛ kosɛbɛ fɛn min ye ko daragi ni sanubɔlaw bɛ taa ka taa bila ji kɔnɔna na a ye degun caman se Mali ji kɔnɔna ma i ye wulikajɔ caman kɛ o la k'i to fanga la a ko bɛ cogoya jumɛn na. Daragi kɔni daragi ko cayara o ye daragi ko tiɲɛ de n'o tɛ an ka fɛngɛw kɔnɔna la an ka textiw kɔnɔna la daragi tun b'a kɔnɔna la a fɛnɛ bɛ di i n'a fɔ dugukolo bɛ di cogo min na nka a baara tun bɛ kɛ cogo min na olu tun tɛ produit utilisé mun bɛ ji tiɲɛ u tun tɛ cɛncɛnba ni fɛnw bɔ a la mun bɛ ba gere o de kama a tun bɛ loi kɔnɔna la a bɛ di ten mais an ye mun de ye kɔfɛ an nana ye a jama nana caya caman bɛ t'u sigi yɛrɛ ka sɔrɔ papier t'u bolo o ye kelen filanan u bɛ taa produit minnu utiliser ka ji tiɲɛ ji bɛ tiɲɛ dantanfɛn minnu bɛ ji kɔnɔ u bɛ sa wa mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ji la ji a tɛ se ka min tuguni a nana ji tiɲɛ donc an y'o ye mun kɛ an kɛtɔ ka segin an ka textiw kan an ye daragi bɔ loi kɔnɔ yɛrɛ pepepewu ka bɔ a kɔnɔ a tɛ di papier tɛ k'a la tuguni donc ni papier ma k'a la tuguni yɔrɔ a bɛ kɛ baara ye n'i ye baara mun kɛ o kɔrɔ i bɛ ka baara lankolon de kɛ i ni ɲangati min ka kan o bɛ da i kan u ye ministère wɛrɛw fara an kan an b'a fɔ mun ma ko administration territoriale o farala an kan sécurité farala an kan an tun bɛ wuli yɛrɛ de an bɛ tugu u nɔfɛ an ye daragi caman minɛ a sen fɛ pour que au moins
yɔrɔ in ka se ka jɛya dɔɔni ji ka na n'i kun y'i jɔ ka ba lajɛ fleuve Sénégal lajɛ ka taa Falemé yɔrɔ la i bɛ ji dantigɛlen de parce que n'u bɛɛ nana ni daragi ye k'a sigi ji cɛmancɛ la u bɛ machine min b'u bolo u bɛ cɛncɛn cɛ de ka bɔ ni cɛncɛn cɛra n'u ye sanu ko ka sanu bɔ u bɛ cɛncɛn tɔ fili ba kɔnɔ a bɛ ba giri o ye kelen u mana sanu in bɔ u bɛ produit min k'a la k'a ko o produit de kun ye produit kuntanba non seulement olu mun bolo b'a la a bɛ se ka bana mun lase i ma bana in a t'i minɛ bi ni sini mais tagalen ɲɛ a ma n'i minɛ a b'i minɛ dɔɔni dɔɔni de ka don i sogo la dɔɔni dɔɔni n'a y'i minɛ i tɛ bɔ a la o ye fila ye a bɛ kɛli min kɛ ji fɛnɛ kɔnɔ o y'o ji kɔni o ji cɛnni n'a fɔra ko ba filɛ n'i bolo i tɛ se ka min i tɛ se ka baara k'a la nafa jumɛn b'o ba la wa a bɛ to la a ye ba fɛnɛ geren mais tant que minnu yɛrɛ sigilen bɛ yen nɔ a yɔrɔ la tant que olu fɛnɛ ma autorité dɛmɛ a banni bɛ gɛlɛya